waleɲumandɔ a diyara n ye k'a fɔ ko ziginakaw ka lamusa ye kɛnɛ sɔrɔ mais malheureusement comme e t'a dɔn hali ziginɛ yɛrɛ bɛ commune min fɛ ziginɛ bɛɛ ka dɔn dumanaba fɛ yan ni dumanaba cɛ ye kilo 5 bɔ ɲɔgɔn n b'i fo k'i waleɲumandɔ baara ɲɛna o bɛ taara tonton Sedi fɛ a k'a ɲɛti yan don o don ziginɛ n'i y'a kɛ ne b'a fɔ Zakariya Fɔnba ko dɔw b'u disi gosi u ka dugu tɔgɔ la yan u t'a dɔn a bɛ fa min yɛrɛ fɛ e ni ne tɛ kelen koyi e bɛ janjo kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ dugu tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ hali jamanakuntigi yɛrɛ kɔnɔ ganaleya sa ko dugu tɛ Mali kɔnɔ ti yɔrɔ min dɔn. Kori baasi t'i la? Baasi tɛ n na, an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn. Tata ni Sɔkɔrɔjikaw ni sigiɲɔgɔnw ni denmisɛnw bɛɛ lajɛlen. A bɛ cogo di? I yɛrɛ don. A bɛ dɛbɛ la ye. An bɛ k'an débrouiller. Kori baasi tɛ Tata la? Baasi t'a la. Sɔmɔnɔmuso? A bɛ yen? A n'a ka dɔ jɛgɛ. A n'a ka jɛgɛ. Baasi tɛ. Baasi tɛ. An bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. A diyara n ye. Maa y'a gurubinɛba in an b'a fɔ ni ka a waleɲuman dɔn. A ye foli minɛ. Ka dɔn nin kɔni ka di ye nin bi sankɔrɔta kosɛbɛ. Ni Maya tɛ. A kuma ka ca dɛ mais Bamakɔ bon Maya fɔ n'an taara aya a bɛ to ka wele bila nɔnɔ kɔni ma araba donc nɔnɔ bɛna d'a ma ka bɔ fana baara banna o kuma an b'a fɔ i ka dɔn an bɛ fɔnakaw fɔ k'u waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna Janjo masa an furumusow ye ka dɔn bolokolo kanubaw ye fɛn tɛ an kun i ka dɔn ko nin kɛra an fɛ o diyara an ye fisabililayi don o dɛrɛ u ɲɛna ma dɔɔnin an bɛ ka dɔn fɔ k'u waleɲuman dɔn Janjo i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na donga kɔnɔna na bi ye ka dɔn san 2020 o don laban ye kosɛbɛ san kura min bɛna daminɛ i ka dɔn a hɛrɛ i ka dɔn ka fɔ a bonya n'a karama ani ka dɔn fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ kɛ hɛrɛ ye jamana ma walasa basigi ni sabati bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na an bɛ an bolo fila ja ni ka masa Ramani wele o ko kɔnɔna san 2020 ale bɛ k'i kɔdon ni gɛlɛya bɛɛ lajɛlen nin waati in na ni banajugu bɛɛ lajɛlen Ala k'o kɛ ka fasodenw yɛrɛ lafiya Ala k'o kɛ tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la dɛ tɔ tɛ tɔɔrɔ tɛ la Lamusa i y'a fɔ cogo min na baara in ye foroba baara ye jɛ ka baara don i k'a dɔn u kɛn bɛ k'u ɲɛmada Renouveau FM n k'a fɔ Renouveau Télé ale la ni k'o kilo kɛrɛfɛsigi ka bɛn ni Renouveau FM a n'a Franka Radio ye anw fila i k'a dɔn sɔngɔnna o bɛ anw bolo nin waati in na nka baara ninnu debila baara kɛbaaw fana jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ Kopropenkaw ka lasigiden n'o bɛ Ousmane Togo ale ko fɔ ko Kopropen don dɛ Kopropen i ma deli ka se Kopropen ma deli ka se dɛ e ne ma fɔ n k'e janjo kɛ Mali fantan i sera Kopropen wa o tuma Kopropen Ousmane ale kɛn bɛ ne ka réalisation k'i sinsin o kan Bintu Napo ale bɛ i k'a dɔn k'a fɔ radio kunda ni ma fili ni ma ɲɛ fiyewu min bɛ tali kɛ i yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ i terikɛ la n'o bɛ tali kɛ Mahamadu Tarawele Z ana Musimani i k'a dɔn ale fana kɛn bɛ ne ka difo ka i k'a dɔn i wakili don o la ka dunanw bisimila kun na kun ɲɛnabɔ Madame Kuyate n k'a fɔ Keita Awa Kuyate Madame Kuyate Awa Keita bɛɛ lajɛlen ye kelen i ye nin fɔ a y'a bolo kɔrɔta a bɛ diya ye o tuma ale bɛ ka dunanw bisimila ne k'u nakun i k'a dɔn k'u bilasira baaraw bɛɛ lajɛlen fana lakɔlɔsili kɔnɔna na Zakariya i k'a dɔn k'a fɔ Fɔnba Bakɔ Fɔnba ale fana bɛ i k'a dɔn nin waati in na tew sisan an bɛ an ci manaji kan nka ale tɛ se k'i ci ba kan a bɛ bɛn sa Fɔnba tɛ se ka nɔɔni kɛ bilen baasi tɛ i k'a dɔn ka yɔrɔ fana lakɔlɔsi bisimila Kalifa ale bɛ yan nɔ nin b'a jira k'a fɔ groupe Renouveau jamakulu ka ca kosɛbɛ o tuma an b'a fɔ u bɛɛ lajɛlen k'u bisimila u kan ka se arajow caman fara an bɛ ɲɔgɔn kan nin sanga in na ni k'u kalanso an na i k'a dɔn k'a fɔ Lamusa ayiwa o tuma an ka jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan bi don kibaru sɛbɛn caman ma bɔ i n'a fɔ an y'a lasɔrɔ cogo min na nka an ye layidu ta k'a fɔ minnu bɔra o tuma an b'an wakili don olu la olu fana bɔra ni kunnafoniya laban minnu ye anw bɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu kɛ difɛn ye walasa lamɛnbaaw ni lajɛbaw bɛɛ lajɛlen ka bɔ kunnasiri o kɔnɔna na Franka arajow la i k'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ yen an bɛ ka lamɛn arajo minnu sanfɛ Janjo masa i ka dɔn an b'a daminɛ Kɛrɛwanikaw fɛ yen la i ka dɔn arajo bɛnka bɛ nin waati in na ale ni ka dɔn arajo danbe a lamɛnbaaw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ko nin ye ka dɔn san 2020 a jɔ kun kuncɛ jɔ kun n'a don kibaruyaw laban a kunnafoni laban yɛrɛ ye bi ta ye o ye bi ta ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn min ye ka dɔn arajo danbe jijenikaw fɛ yen Jija n'a ka cɛdenw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn faso kanu o bɛɛ ka dɔn Welesebugu la nin waati in na an bɛ Welesebugu ka bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Kolo Karimu k'a fɔ a n'a furumuso filamuso a ko k'a ka foli f'i ye o diyara n ye
fulaw ti bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔrɔ jitumɔgɔw ka fo an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ n'an bɔra yen i ka dɔn arajo min bɛ i ka dɔn Naro FM a lamɛnbaw olu bɛ i ka dɔn k'a fɔ nin waati in na ka an sɔrɔ ka sababu kɛ Mamutu Mali n'a ka cidenw ye an bɛ Mamutu fo ni ka waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na an baramaw n'o bɛ Laginɛkaw ko fɔ olu fana bɛ anw sɔrɔ ka sababu kɛ Naro FM de an bɛ ka dɔn Laginɛkaw fo ni k'u waleɲuman dɔn n'an bɔra yen arajo Danaya FM ale filɛ nin ye ka dɔn Keɲebako ye min ye ka dɔn Bujalo n'a ka cɛdenw ye ka Keɲebakaw fo ni k'u waleɲuman dɔn danti i bɛnkɛ don wa ay Jallakaw ye Jallolaka ninnu kuma dɔlama ye bɛnkɛ nka kabini ne fulaw kɔnɔ Jallow ka ko ka ca kabini ne fulaw ye a y'a fɔ ko girilajɔ ni kuma dɔ n'a ye b'a fɔ k'u ye diko ye n'a jɔ b'a fɔ ko kuma dɔ Batoma ka yafama kabini ne fulaw kɔni ye dabakala feere la Bamakɔ yan ne ko banna pewu kulen Dawuda ka balima ka yafama koyi ngolo fila bɛ nkɔ n'an bɔra ye min ye arajo Dakar lamɛnbaw olu filɛ nin ye ka dɔn Marakakungo an bɛ Marakakungokaw fo ni k'u waleɲuman dɔn min bɛ tali kɛ ka dɔn Gɛngɛ ka lamɛnbaw la o bɛ Fana ko fɔ min ye MC n'a ka directeur an bɛ Fanakaw fo ni k'u waleɲuman dɔn Tiɲɛdugu i ka dɔn olu bɛ Kareri kɔnɔ min bɛ ka dɔn Amadi Daɲɔ ko fɔ an b'a fo ni ka waleɲuman dɔn a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen anw yɛrɛ bɛnkɛ Sarama bɛnkɛ min bɛ yen n'a ka bon n'a ka ja Sarama in taara parce que 31 sera an ka cɛ a ma ci ka kɛ maa si rɔ bɛnkɛ dɔgɔya ma dɛ non bɛnkɛ dɔgɔya ma mais tiɲɛ fɔ bɛnkɛ ye kuma dɔw fana bɛ se dɛ attention Jɛnginɛ clé ma bi fɔlɔ dɛ Jɛnginɛ ça fait très longtemps mais il est capable de tout ya basi dan ka taa yanni tile ka bi o ma yɛrɛ ko lamɛnbaw Sikaw fɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na Kuremale an b'u fana fo ni k'u waleɲuman dɔn Kucalakaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Buguni Kunkan i ka dɔn k'a fɔ musokɔrɔba ɲuman bɛ nin waati in na Bafanda i ka dɔn denfurabɔla don an bɛ i ka dɔn a fo ni ka a waleɲuman dɔn a ka bonya n'a ka karama la i ka dɔn ka anw kanu i ka dɔn anw yɛrɛ y'a kanu badabada kanu i ka dɔn kanu min tɛna furase fiyewu an bɛ i ka dɔn ni k'a fo ni ka a waleɲuman dɔn arajo ɲɛrɛni lamɛnbaw o bɛ Segukaw ko fɔ dɛ min ye ka dɔn Makɔnɛ n denmuso don i ka dɔn n buramuso don nka i ka dɔn denya in kɔni o bɛ bila kɛrɛfɛ o bila kɛrɛfɛ Lamisa waati mini minnu b'an bolo an k'olu fara ɲɔgɔn kan walasa ka kunnafoniya tɔ an bɛ i ka dɔn a fɔ ka waleɲuman dɔn bisimila ka i ka dɔn arajo caman wɛrɛw bɛ yen minnu n'olu da ma se ka mɔgɔ la i n'a fɔ misɛnni n'a ɲɔgɔnnaw an b'u fo bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn arajo Kusata 2 FM Jalakɔrɔbugu an b'u fo o tuma an b'u fana fo nin waati in na fo ka se i ka dɔn k'a fɔ a DG belebele an b'a DG fo ani y'a fɔ la Jalakɔrɔbugu dugutigi Mundugula commune an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Lamisa an t'a ko bila dagirinda la ne bɛ n bolo mɔɔnɔ bɔ fasidi sɛbɛn bɔ baw min bɛ tali kɛ sigi kun na o dɔnnen don o ti dɔwɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ duwakun kɔnɔ kunkanko kibaruya min n'o bɛ tali kɛ fasidi sɛbɛn n'an k'a ma ko indépendant indépendant i k'a dɔn k'a fɔ u ka sɛbɛn ɲɛ filanan bɔ ko 5000 i k'a dɔn k'a fɔ 125 indépendant maa min bolonɔ bɛ i k'a dɔn fasidi la o ye fasidi jɛkulu yɛrɛ olu ka sɛbɛnni ye an ka taa SOMAGEP kɔnɔ SOMAGEP n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ji ko kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli n'a fɔ ji yɛrɛ sanuma o ɲɛnabɔli kunkanko kibariya o ko bataki kɔni sɛbɛra i k'a dɔn k'a fɔ SOMAGEP a ma ɲɛmaw fɛ k'a yira k'a fɔ i k'a dɔn ɲɛmaaba 2 olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko olu kɔni ye i k'a dɔn danaya minɛ ni ka o sɔrɔ ɲɛmaaba fɔlɔ o de ye Tijani Keyita ye parce que i b'a ye kanto k'a fɔ min bɛ tali kɛ Société Malienne de Gestion de l'eau potable ni a bɛ SOMAGEP SA ko fɔ o kuma conseil d'administration n'o ye PCA ye ko olu kɔni ye maa ɲɛmaaya kura ni ka o sɔrɔ o ti dɔwɛrɛ ye o de ye Tijani i k'a dɔn k'a fɔ Keyita ye o Tijani Keyita ko ale kɔni i k'a dɔn ko danaya dara a kan sigi min n'o bɛ tali kɛ SOMAGEP a ka sigi ko 25 na u k'a ma ko 25e session de conseil d'administration ko a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ Mali faaba la u ka kinda min bɛ yen n'o k'a ma ko Amdalayi Ase 2000 donc n'i y'a ta k'a jateminɛ ko kumana min bɛ tali kɛ i k'a dɔn n k'a fɔ min ni o ye arabadon ye SOMAGEP ɲɛmaaya so u ye bataki ni ka o sɛbɛn ni ka malidenw la kunnafoni ka i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen la kibariya ka yira k'a fɔ SOMAGEP ka maa ɲɛmaaya sigi min bɛ tali kɛ tako 25 na n'o k'a ma ko 25e session o ko baaraw senfɛ o kuma ko maa ɲɛmaa kura sigira i k'a dɔn k'a fɔ PCA o la ne k'o kɛ président du conseil d'administration ye an karamɔgɔ Tijani Keyita danaya dara a kan o kumana ko o kɔfɛ min bɛ tali kɛ PCA yɛrɛ ale ka élection tɛmɛnen ko ka bɔ yen hakilila jiginna minisiriso min ɲɛsinnen don jiko ani diko
ko n'o ye kuranko ɲɛnabɔli kunkanko kibaruya la waati laban ninnu na olu ye k'a dɔn maa ɲɛma kura dɔ ni k'o fana sugande o minisiri yɛrɛ maa ɲɛma ni o ye Seyidu Lamini Tarawele ale ye danaya a n'a jɛkɛmaɲɔgɔnw ye danaya ta k'a da Dramani Kulibali kan Dramani Kulibali ne k'a kɛ directeur général ye SOMAGEP kɔnɔna na Lamusa n'i y'a ta k'a jateminɛ ko SOMAGEP ka hakilina belebele dɔ ye u ko min ma ko vision 2035 yani san 2000 ani k'a dɔn k'a fɔ 35 cɛ o k'a sɔrɔ min bɛ tali kɛ ji kɛnɛ ani ji ɲuman ani ji yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ a furakɛlen ɲɛnen k'o walankatara ka Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen k'o lasɔrɔ o k'o fasiri n k'a fɔ fasiriba y'i kanto k'a fɔ ninnu maa 2 bɛɛ lajɛlen kɔni jogora i k'a dɔn k'a fɔ u ka masaya cogoyɔrɔ la jogora i k'a dɔn k'a fɔ baara cogoyɔrɔ la sabu Mali gɛlɛyaba dɔ ye jiko ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i kɛra o président conseil d'administration doniba dara i kun wa i k'a dɔn Mali gɛlɛya ye i k'a dɔn k'a fɔ jiko ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko i kɛra o i k'a dɔn o directeur général ye Dramani Kulibali a bɛ o ko fɔ maa bɛ se k'a fɔ doniba dara a kun o ko jigikɛ n k'a fɔ sigikɛlen don ka makɔnɔni kɛ walasa min bɛ tali kɛ san 2000 ani i k'a dɔn 35 n'o ko min ma ko vision i k'a dɔn 2035 o y'o ka plan stratégique ye vision 2035 k'o kɔnɔ kunkanko kibaruya ti dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ min dabali minnu bɛ se ka tigɛ walasa ji yɛrɛ i k'a dɔn a jɛlen lakika ji sanuma bɛ se ka sɔrɔ malidenw fɛ cogo min na k'a sɔrɔ dekun ma se ka i k'a dɔn jamanadenw sɔrɔ ko SOMAGEP ka baara bɛ bila o minɛ o kɔnɔ Badiriba y'i kanto n'o bɛ tali kɛ SOMAGEP yɛrɛ a kunnafoni diba ale la n k'a fɔ Abdulkader Kɔnɛ ale min ye i k'a dɔn k'a fɔ a chargé la communication ye lettre kɔnɔ ko la a y'a jira k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sigilen kɔ ko k'a dɔn foli ani tantolen u taara ni ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'u ye olu nɔɔrɔ bila o maa dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ professeur Yunus Ame Diko professeur Yunus Ame Diko Badiriba y'i kanto k'a fɔ o kumana min bɛ tali kɛ o kun ye PCA ye n'o ye conseil d'administration maa ɲɛmaa ye ale kɔni y'a jɔyɔrɔ di k'a dɔn Tijani Keyita ma nka bonya ni foli ni tantoli taara ka ɲɛsin professeur Yunus Ame Diko ma a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ min ni a y'o waati min kɛ SOMAGEP a maa ɲɛmaaya o la n'o ye PCA maa ɲɛmaaya o ye o directeur général kɔrɔ min ni o fana i k'a dɔn k'a fɔ o fana ye baara minɛ ta ni k'a di Dramani Kulibali ma Dramani Kulibali bɛna fɔ maa min kɔ o de ye Bubakari Kane ye Bubakari Kane i k'a dɔn ko foli ni tantoli fana u taara ka ɲɛsin a ma baw u bɛɛ lajɛlen y'u cɛsiri faso baara ko o la sigikɛlen don ka makɔnɔni kɛ Dramani n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ DG ani Tijani Keyita yanni 2035 i n'a fɔ vision 2035 plan min bɛ yen u ka se ka ninkura fiyɛ o la ani k'a kow kɛ teliya la cogo min na k'o kuma ko sigikɛlen bɛ k'u bɛɛ lajɛlen makɔnɔ o ko la ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bannen kɔsa SOMAGEP yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ a chargé la communication i k'a dɔn k'a fɔ Abdulkader Kɔnɛ ale kɔni ye bataki sɛbɛn ni ka bɛɛ lajɛlen la kunnafoni ka bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ fili la ani ka i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya fasiri an y'a bɔ i k'a dɔn indépendant kɔnɔna na sɛbɛnnikɛbaw o ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu n'o ye i k'a dɔn rédaction ye olu ka fasiri do bi i k'a dɔn walanmisadonya la an na tuni ka sumaya ka bɛrɛ bɛn Janjo masa i ka dɔn min ye kunnafoni caman kɔni ta an bolo kɔrɔ waati n'a kɔnɔ ko don a bɛ faamu kunun ko indicateur ye Janjo masa an na a ta an ka taa Tombouctou dɛ n'an taara ye gouverneur kura i ka dɔn a sigira bonya ani karama kɔnɔna na a sigilen ma k'a bannen dɛ min ye ka dɔn an ka finitigilaka mun bɛ yen n'a bɛ wele ko Fama a taara ɲɛda olu ka i ka dɔn k'u jija u ka baara la John Godo a bɛ i ka dɔn ka fɔ commissaire divisionnaire Bakum Kante min ye ka dɔn kalo tile 28 décembre kalo san 2020 badenya taama badenya i ka dɔn bɔ ɲɔgɔn na ka taa bɔ i ka dɔn ka fɔ finitigiw la finitigi minnu n'u bɛ a ka mara kɔnɔna na n'a n'olu kan ka baara kɛ bonya ani karama kɔnɔna na fasirikɛbaa ko mun ye ka dɔn kɛlɛkɛcɛden minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛlɛ kɛ duguma a n'olu fɔlɔ de ɲɔgɔn ye n'o bɛɛ ka dɔn armée de terre ko fɔ olu kelen kɔrɔ kɔ ka a bisimila min ye ka dɔn Sidi Bekayi ale tɔgɔla kan belebele in kɔnɔna na a bɔra yen a ye min ye i ka dɔn garde nationale a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye gendarmew a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye baba polisilakaw i ka dɔn a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye u ye ka dɔn kuma falenfali u ni ɲɔgɔn cɛ a ko min ye ka dɔn ni finitigi fɛn fɛn bɛ yen i ka dɔn a nana sara u la ni k'a f'u ye k'a fɔ aw ne de kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya min b'aw ka a y'a ɲɛfɔ n ye n seko ye min ye n fana ka se k'o kɛ nka i ka dɔn faso ta ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye bari sabula an bɛɛ lajɛlen bɛ faso de ka ci la faso ka ci o ni wasaba bɛ bɛn cogo min na o ni sababa bɛ bɛn cogo min na o ye ka dɔn an bɛɛ lajɛlen hakilina ye o siratigɛ la
min ye ka dɔn an ka kuma kun ye n'o ye fasodenw n'u bolominɛ bɛɛ lajɛlen u ka se ka lakana an bɛɛ ka dɔn munumunu kɛ o nɔfɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la a yɛlɛ du ta koyi a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ kan dɔw bɛ yen a jiko gɛlɛya kɔni bɛ o yɔrɔ la a na fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan joona joona i k'a dɔn k'a fɔ a ka conseil technique min bɛ yen yalima maa mun bɛ yen n'o ɲɛsin b'a ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma a ye yamaruya di olu ma o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la n'o bɛɛ service technique ko fɔ i k'a dɔn u ka fɛɛrɛw sigi sen kan joona joona ji bɔntɔ bɛ se ka walankata cogo min na min ye finitigilakaw ka se ka lafiya sɔrɔ minɔgɔ kanu minɛ k'u t'u ka baara la fiyewu u magoɲaji ka se ka sɔrɔ u naga kɔrɔ k'a sɔrɔ ma boli o nɔfɛ jando a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ commissaire divisionnaire Bakum Kante a ko ni nin baara in ne sigi nin cogo in kɔnɔ na k'a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔna na min ye ladalama mun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Tombouctou a bɛ wulikajɔ kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen nɔfɛ walasa a n'u bɛɛ lajɛlen ka se ka si ka fɔ boloda u ni ɲɔgɔn cɛ bonya ani karama Tombouctou n'a marabolo bɛɛ lajɛlen u ka se k'u jigi da a kan k'a fɔ k'a dɛmɛ a ka baara la fana baara in bɛ se ka kɛ wasa y'a bolo cogo min na i ka dɔn indicateur du renouveau olu kɔni ye ka dɔn nin fasiri u ka kununko bɔli don an y'a mada bi kabini waati cogoya ye Lamsa an b'i k'a dɔn k'a fɔ Banku ani gouverneur kuraw yɔrɔ a caman bɛ yen minnu ye kalinga caman fana bɛ yen minnu y'u kalinga ban a caman ye finitigiw ye o kumana an jigi b'a la u bɛna taa min sɔrɔ u ɲɛ u b'a kalama u b'a dɔn kaba quoi u kan ka se k'a dɔn réalité dɔnnen don u fɛ kaba u ka kan ka se k'a dɔn o kama jigiba ka kan ka k'u la u ka fɛɛrɛ ni fura bɛɛ sɔrɔ a la kosɛbɛ wa anw de y'an jani bɛɛ ye anw dɔrɔn de ye ka gouverneur ye muso ye Joyila wa an ka gouverneur kura an b'a fo an balimamuso Aminata Diallo i k'a dɔn ka taa Banikɔ ka foli di dugutigiw ma ani i k'a dɔn k'a fɔ nin de ye ko yɛrɛ la fiɲɛ ye ko la fiɲɛ ye jumɛn ye kuma ni e b'i yɛrɛ mankutu ka se hakɛ jumɛn na sisan ne de ko k'anw y'an jani bɛɛ yɛlɛ o tɛ tiɲɛ ye n'i y'a kɛ ten n bɛ bada wele sisan n k'a ka muso in bila ka taa Sikaso région na ko mun kɛra o ko kɛra kɛ ka cɛw de aw ma ye anw de y'an jani bɛɛ anw ka gouverneur ye muso ye Aminata Diallo an b'a fɔ k'a k'a dan ka se an bɛ Ami fo ni ka a wale ɲuman dɔn k'a ka bisimila ni Ala sɔnna Lamsa an bɛ taa ɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na fasiri dɔw ye kununko taw ye bisimila ka kan an k'an da don a la Iltum Are nin ye k'a dɔn k'a fɔ n den ɲɛ nin ye maa bɛ se k'a fɔ fasiriden sɛbɛnw jɛma o kumana min bɛ tali kɛ Iltum Are hakilila jiginna min ni o ye a bɔ ko min filɛ nin ye i k'a dɔn o kuma bɛɛ u ko basigibaliya n'a fɔ min bɛ tali kɛ jamana fanga ko entre les armes et les chapelets ko fanga bɛ n k'i ɲininka i k'a dɔn kɔlɔsi ani marifa ni ɲɔgɔn cɛ Fadiriba y'a fɔ ko n'i y'a ta k'a jateminɛ anw ka Mali faso Maliba ko min bɛ tali kɛ fanga na bi mara ka a kɔni bɛ ɲini ka bɔ i k'a dɔn politigimɔgɔw bolo a bɛ ɲini ka bɔ démocratie yɛrɛ bolo a bɛ ɲini ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ marifatigiw ani i k'a dɔn k'a fɔ kɔlɔsitigiw olu ni ɲɔgɔn cɛ palon o la ko diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen ani ka se k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu ye k'a dɔn k'a fɔ marifatigiw ye ko hakilila jiginna san 2013 ko n'i y'a ta k'a jateminɛ Alhaji Ibrahim Boubacar Keita walasa a ka se ka fanga sɔrɔ o kuma k'o kɛra ni k'a dɔn k'a fɔ diinɛ ɲɛmaaw olu ka duwawu n'u ka wuli ka jɔ ye k'o dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ Ustaz Mahamud Diko Badalabugu Sherif Buye Haidara Nyorodi Sahel ani k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Fatiya fana taba dɔ la an karamɔgɔ a Shahid Sheikh Sherif Usman Madani Haidara Bangoni na o ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ i ye mɔgɔw fɛ minnu ye kɔkɔrɔma don ta ka Burama sɛgɛrɛ Laji Burama Alhaji Ibrahim Boubacar Keita san 2013 o kuma k'o kɛra ni k'a dɔn dɛmɛɲɔgɔnya dɔ fana ye min n'o ye fanga dafiribaw k'olu ko fɔ u k'a ma ko Général Amadou Aya Sanɔgɔ Fadiriba y'i kan don k'a fɔ n'i y'a ta k'a jateminɛ ko gundo tɛ maa si ma tuguni k'a fɔ walasa ka se ka i k'a dɔn min ni o bɛ tali kɛ Kulubala k'u lasɔrɔ ko Kuluba sɔrɔ sira k'a bɛ daminɛ Badalabugu Nyorodi Sahel Kati ani Bangoni i bɛ tɛmɛ o siraw fɛ fɔlɔ walima i bɛ saraka de bɔ ka ɲɛsin walasa ka Kuluba sɔrɔ ko sira ye k'a dɔn fa min k'i ɲininka Badalabugu Nyorodi Sahel Kati ani k'a ɲininka Bangoni fo ka se ninnu yɔrɔ saba ninnu n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn karamɔgɔbaw Taza Mahamud Diko i k'a dɔn min bɛ tali kɛ Nyoro Buye Haidara fo ka se min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Usman Sherif Madani Haidara ani Kati yɛrɛ ni mugu ni k'a dɔn k'a fɔ kisɛ bɛ olu bolo ko hakilila jiginna nin waati laban ninnu na mara ni fanga kɔni sɔrɔlen o kuma k'a bɛ taama sira ninnu de fɔ Fadiriba y'i kanto k'o kama bi ko jɔnni man k'a la seere ye san 2012
walima san 2013 waati min na i k'a dɔn Amadu Tumani Ture ka fanga ala k'a dayɔrɔ suma Amadu yɛrɛ a ka fanga i k'a dɔn k'a fɔ ko kɔni bina o kuma maa minnu n'olu kɛra o bin b'a ye o ko walasa ka i k'a dɔn fanga ni ka ɲɛmaaya sɔrɔ a la Laji Burama Alhaji Ibrahim Boubacar Keita k'a dɛmɛbaa jɔnjɔnw kɛra i k'a dɔn k'a fɔ diinɛma ɲɛmaw ye a b'i k'a dɔn k'a fɔ diinɛma ɲɛmaa minnu ko fɔ a b'i k'a dɔn a Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ka laban min bɛ tali kɛ Buye Haidara fo ka se i k'a dɔn k'a fɔ Ustaz Mahmoud Diko k'a bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn dɛmɛɲɔgɔnya ko fɔ san 2013 o kɔnɔ ko kɔkɔrɔdonbaw ni k'a dɔn baara tɔ fa ni fangagiri baarakɛbaw olu ma kɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ n'a fɔ marifatigiw ye n'o ye General Amadu Aya Sanogo ye ko yala ɲinan da fana bɛ ka taa o danga la wa i k'a dɔn fasirikɛba a ye i k'a dɔn ɲininkali tɔ min ka o kɛ ko baw ko k'a jateminɛ ko bɛ ka taabolo minnu na k'an bɛ donni min na ko B min bɛ tali kɛ Burama ka fanga dangarila o la jɛkulu kura dɔ sigira u k'a ma ko CNSP ko CNSP o kuma na hakilila jiginna olu fana ko bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ kɛra seere fana ye k'a fɔ olu kɔnɔna na i k'a dɔn Ustaz Mahamudu Diko ne ka taa foli bila o la a yɛrɛ ka denbaya la Badala Bugu ko ma dogo maa si la waati min na jamana ɲɛmaa kɔrɔ Burama ni o bɛ tali kɛ Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ye i k'a dɔn k'a fɔ wala ni ka o sɛmɛ ko yala san 2013 o kuma na ko taara taacogo mun na yala ni ngurana fiyɛ zen fana na kɛ a na kɛ o kɛcogo ye wa olu ye ɲininkaliw ye ko malidenw bɛ ka min kɛ u yɛrɛ la b'a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko waati min na Burama ka fanga n'o ye Alhaji Ibrahim Boubacar Keita dangarila o la maa minnu y'o ko ni ka o wale kɛ k'a sababu kɛ k'a fɔra ko maliden caman wulila k'a fɔ ko marakɛjuguya o kɛ ni ɲɛjalen don ni ka Burama wajibiya u ka fanga bila o kumana maa minnu kɛra o kɛ b'a ye u ye jigisɛmɛrɔbaw kɛ i k'a dɔn k'a fɔ diinɛma ɲɛmaw ye ko k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ninnu ni diinɛmaw tɛ ɲɔgɔn kalama wa ko kumana ko bi na ka mara kɛ ani k'a dɔn k'a fɔ ka laban ka fanga mara k'a ka ca kuma caman i b'a sɔrɔ diinɛ ni dɔnbaa jɔnjɔnw bɛ a ko dɔw kalama kosɛbɛ o kuma ko sinsinni bɛ kɛ min kan o de ye k'a fɔ walasa ka Kuluba lasɔrɔ ka Mali fanga ni k'a lasɔrɔ k'a bɛ kɔlɔsi ni marifakisɛ ni ɲɔgɔn cɛ o kuma kɔlɔsitigiw olu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ a dugawu don b'a ye olu fana y'a hakilina dɔw di b'a ye o kuma maa minnu n'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ a marifatigiw ye olu caman dagayɔrɔ bɛnnen bɛ i k'a dɔn Kati ma o kuma an bɛ donni minɛ ko B Yusu bɔra katigaya la il est de Kati an y'a bila boli a b'a glorifier n'o ye a b'a disi gosi n'o ye il est de Kati o ma ko n'i y'a ta k'a jateminɛ fanga bɛ i k'a dɔn marifakisɛ ni i k'a dɔn kɔlɔsi ni ɲɔgɔn cɛ kɔlɔsi ni marifakisɛ olu de bɛ ka Mali fanga ko ni ka a ko sigi sen kan k'o bɛ ka jɛmu fanga dangariba kɛ o la dɛ o bɛ ka kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ démocratie fanga ko ka i k'a dɔn fiɲɛba bila o la nka ko tiɲɛ don 2013 ko dɔw kɛcogo kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ maliden caman y'i yɛrɛ ye o kɔnɔ yɛlɛ san 2020 tɛmɛnen kɔfɛ kalata minnu bɛna labɛn mɔgɔw b'u n'u yɛrɛ y'o kow kɔnɔ wa walima nin diinɛ ɲɛmaaba ninnu yɛrɛ u na bɛn a kow da la ni an'u na hakilina kelen da a kow la wa ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw de ye ɲininkaliw ye an bɛ se k'an sigi ka don n'a makɔnɔ nataw makɔnɔ jaabi jɔnjɔn minnu bɛna bɔ o la ko nka min jɛlen don bɛ yen k'a kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ min kɔni jɛlen don kibaruyaw ni kunnafoniya minnu bɛ yen o kumana min ni o bɛ tali kɛ semase n'o ye Ustaz Mahamudu Diko ale ka jɛkuluba ye olu kɔni ka wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ fanga ko kunkanko kibaruya o la hali n'a sɔrɔ Ɲorodi Sahel kunkanko kibaruya ko maa tɛ k'o mɛn kosɛbɛ nka min jɛlen don k'an bɛ i k'a dɔn sigi min kɔni na bi ɲininkali minnu ni k'a dɔn fɛɛrɛ minnu n'olu bɛ sen na yala maa minnu n'olu ye marifatigiw ye n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn Kati la Kati min bɛ yen k'a fɔ n'o bɛ kamanagba ta ka ɲɛsin Bamakɔ yɛrɛ ma o kumana kuma ni fɛn bɛɛ lajɛlen Kati ne fera plus peur Bamakɔ ça o ti fɔ dɛ o kun ye slogan de wa mais finalement kuma se de do wa finalement Kati a fait bouger Bamakɔ le Mali Mali ngo faso quoi ça y fɛn ninnu bɛɛ filɛ nin a ɲɛkɔrɔ filɛ dɛ a bɛɛ lajɛlen faralen filɛ faso de kan ka fɛn min ye san ta kɔnɔ fana ko san ta kɔnɔ dɛ 2020 in kɔnɔ janjo masa a bɛɛ lajɛlen madala ni k'a kɛ ka dɔ
jabarani na te joyi daga film filɛ faso de bɛɛ lajɛlen sigi ka filɛ awɔ ultime arrêt ale ka kɔrɔfɔ kunjɛ kɔrɔfɔ ti dɔwɛrɛ a ko sigi kɛn bɛ ka makɔnɔni kɛ be min jɛlen don fanga kɔni tiɲɛ ni ala ka kan a b'i k'a dɔn kɔlɔsi ni marifakisɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔlɔsiw olu bɛ badalabugu kɔlɔsiw bɛ i k'a dɔn k'a fɔ bangɔni na wa kɔlɔsiw bɛ ɲini ka y'a faamuya ɲorodi sayɛl min bɛ tali kɛ k'a dɔn marifa na n'o ye mugu ni kisɛ ye o bɛ kati o dagayɔrɔ kɔni bɛ kati ma fanga kɔni bɛ lopo lapala ninnu de ni ɲɔgɔn cɛ olu de fana bɛ se k'a di olu de bɛ se k'a fara ɲɔgɔn kan k'a mɔndɔ ka dɔ d'i ma i ka dɔ mara ka kuma kɛ ne bɛ o ma ko kɔlɔsi bɛ n bolo mɛ dɔ fara ka kɔlɔsi démocratie fanga k'an bɛ donni minɛ ko bi Mali ta kɔni kɛn bɛ le pouvoir entre les armes et les chapelets ayiwa ala ka ɲa k'a d'a ma masa ala ka jamana basigi nka min ye ka don fasoden bɛɛ lajɛlen an ka hakili to fɛn kelen na dɛ o ye jumɛn ye i ka dɔn ala ka hinɛ la min bɛ tali kɛ i ka dɔn anw yɛrɛ ka démocratie tutigɛ b'a la yɛrɛma hɔrɔnya tabaw fana olu tɛmɛna an ɲɛna jandenw masa fasoden ka sabali an ka baara kɛ bonya ani karama kɔnɔ faso kanu a kana kɛ dalafɔ ye dɛ an ka don an dusukun na a kana bila i k'a dɔn k'a fɔ i ka so kɔnɔ dɛ so kɔnɔ fɛn dɛ a kan ka kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ janjo masa min ye fasodenw bɛ se ka lafiya cogo min na n'o tɛ a bɛɛ lajɛlen kɛra an ɲɛna an sigi bɛ ka filɛ nin waati in na nka an ka fɛn kelen bila an kunna k'a fɔ ni min ye walejugu ta ka jamana sɛgɛrɛ sini ma sinikɛnɛ ma i na jaabi dɛ i na wele i bɛ jaabi kɛ an ye fana janjo min ye ka dɔn k'a fɔ Pemi Mali a lafasatɔn u kɛn bɛ ka tabali gosi dɔwɛrɛ tɛ dɛ u ka maa ɲɛma i ka dɔn Vital Robert Job tigɛ kɔni dara a kan ma dogo maa si la a bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan a kibaruya kɔni hali n'a sɔrɔ kɔsani na maaw bɛ ka bɔ a kalama dɔɔni nka i ka dɔn maaw kun kɔnɔ gannen bɛ a kɔni taabolo la a ko min a dogon tɛ maa si la bilen min ye ka dɔn wale min kɛra kalo tile 21 décembre kalo san 2020 maa 3 bɔɲɔgɔnko olu taara ka dɔn Pemi Mali jabala la dɔwɛrɛ tɛ dɛ ɲɛmaaba n'o bɛ DG ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ an nana a nɔfɛ u kɔni nana ni ka salo min ye ka dɔn baarakɛlaw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ maaw yɛrɛ dabali banna i ka dɔn ninnu nakun ye fɛn jumɛn ye ɲɛmaa bɛ ninnu bolo o ka di wa i k'a dɔn u y'a salo ni ka taa n'a a ye a kɔni kɛra ko gɛlɛmanba ye i k'a dɔn k'a fɔ baarakɛlaw yɛrɛ bolo olu kɔni ko k'a kabini a salo la nɛgɛjuru sira fɛ a ti ka sɔrɔ bilen i k'a dɔn sigiɲɔgɔnw balimaw somaw olu yɛrɛ kɔnɔ gana ka se hakɛ la nka min ye k'a dɔn k'a fɔ lafasatɔ min bɛ Pemi Mali tɔgɔ la olu kɔni ye kunnafonidilaw wele k'u fɛla fɔ ɲɔgɔnya bɛ se ka ta cogo min na ka ɲɛsin u ka ɲɛmaaba ma a ko n'i ye kow jateminɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ ko yɛrɛ taabolo a minɛ cogo a n'a lasago cogo ani i k'a dɔn a bɛ lahala min na k'o de kɛn bɛ k'u jɔrɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan baara kɛra cogo min na janjo masa ko sariya sɔsɔ de don an bɛ sariya jamana kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen n'olu bɛ kɛ fo ka ɲɛfɔli kɛ fasodenw ye a ko kan nka balikawuli i ka dɔn ani paranw ani bɔrɔkɔnɔbila i ka dɔn o si ni si ma kɔrɔ ni si ye maa ninnu i ka dɔn o minɛli la janjo masa nka lafasatɔ n'o bɛ Pemi Mali lafasatɔ ko fɔ olu kɔni bɔra ni k'u yɛrɛ ɲɛfɔ ka laseliw kɔni kɛ k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ olu ka ɲɛma ye k'a minɛcogo kɔni kɛra sariya sɔsɔba ye nka nin si tɛ foyi bɔ sɛdeni sɔngɔ na koyi bari sabula olu bɛ dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka a sɛgɛrɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la o kɔrɔ tɛ k'olu tigɛ n bɛ an ka kiiritigilamaw la dɛ k'u jigiba fana bɛ an ka kiiritigilamaw kan baara in ka se ka kɛ ka dɔn a zɛrɛnjɛ ka cogo min na nka k'o taara ta cogo min na o ma kɛ olu fɛla ye koyi o de kama olu bɛ bɔ ni ka u ka ŋaniya kɔni jira i n'a fɔ démocratie ye a laɲini cogo min na janjo parce que i b'a ko tiɲɛ dɔw bi in na olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ u ye tabali gosi ɲɛma ka se ka bila joona joona cogo min na a ka taa ka baara kɔni na bari sabula a bɛ lahala min na olu kɔni t'o dɔn a minɛna cogo min na a mun b'a nɔfɛ mun b'a kɔ kan olu t'o dɔn f'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko maa n'u n'i y'a minɛ ka taa datugu hakɛ dɔ de b'a a bolo n'o hakɛ ma se ka lafasa k'o ye sariya sɔsɔ ye dɛ parce que b'a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ Pemi Mali lafasatɔ ye ko kuma kuncɛ kuma na k'u bɛ kankan gosi fa bɛɛ lajɛlen fɛ u ka tɔnden maa kɛ fa fan fɛ k'u kafolen ka togo ye u kɔni ka ɲinifɛn ye fɛn jumɛn ɲɛmaa min bɛ n'a minɛnen bɛ bi i k'a dɔn k'a fɔ n'a bɛ lahala min na olu kɔni t'o dɔn dɛ u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bonya ani karama kɔnɔna na fo laɲini ka sabati Usman Mariko ale ka fasiri ye nin ye i k'a dɔn an ye bɔ informateur kɔnɔ informateur an b'a cɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen fo lamusa ne bɛ n bolo mɔɔnɔ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ e sɔrɔ ale nɔfɛ
faso sɛbɛ ale kuma an bɛ min bɛ tali kɛ Baba B Kulubali la ale kun ye u ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen an bɛ taa fɔ furukaw olu fɛ yen a bɛ folona i k'a dɔn o ko fɔ a bɛ kajolo cercle ni ka o ko fɔ a bɛ furu yɛrɛ commune i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ o ko fɔ fasiri n'o bɛ tali kɛ n k'a fɔ min bɛ tali kɛ histoire la Baba B Kulubali ale ka kalimukala talen don n'an ka tɛgɛrɛ jɛ ni k'o fɔ furu maire kun baw min bɛ tali kɛ furu maire i k'a dɔn k'a ma ko Usmani Watara ale kɔni i k'a dɔn ko jɔnjɔn dara ka di a ma i b'a ye kan to k'a sabu tɛ dɔwɛrɛ ye dugu jukɔrɔ nafolo min bɛ bɔ u ka marabolo kɔnɔ o kumana jɛya min kɛra o la ani i k'a dɔn min bɛ tali kɛ yɛrɛmarakafo ka o kɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ commune baara jɛya kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni ka jɔnjɔnba di i k'a dɔn Usmani Watara ale voilà normalement la c'est-à-dire sanu bɛ bɔ dugu la jiko ta man golu minɛ amanga c'est-à-dire service de base olu yɛrɛ kan ka bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen dɔgɔtɔrɔso a bɛ min sɔrɔ yen a kan ka sɔrɔ yen lafiya kɔnɔna na ka sigida maaw lafiya fana kosɛbɛ nka u k'u hakili to sigida fana la sigida bɛ ka tiɲɛ bi dɛ bɛ ka tiɲɛ bisimila o kuma min bɛ tali kɛ furu maire o k'a ma ko Usmani Watara Fatiriba y'i kanto k'a fɔ min ni o bɛ tali kɛ minisiri min yɛrɛ ɲɛsilen don dugu jukɔrɔ nafolo o bɔli la n'o ye Seyidu Lamini Tarawele i k'a dɔn ko kaba kɛra minisiri ye a kuma a ye i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ barika de bonya kosɛbɛ sabu k'a yɛrɛ de taara bisimila minɛ fɔ furu sanubɔ yɔrɔ a kan ka taa bɛɛ lajɛlen la n'i y'a jateminɛ an kɔni an ka fɛn bɛɛ fɔ sa nka déjà n'i y'a jateminɛ peut-être on trouve que ministre minnu bɛ yen bɛɛ bɛ ka taa ce sont des ministres de terrain a tɔgɔ infrastructure ni jumɛn sport lajɛ quand même lui quand même a tɛ sigi Maganfili wa a tɔgɔ bɔra n t'a tɔgɔ dɔn Maganfili u nana i kangari da y'a fɔla sira dilanna dɔw ye olu yɛrɛ tun tɛ sira dilan weekend fɛ nka sisan hali sufɛ bɛ lanba minɛ ne ka sira dilan o b'o kɛ Maganfili boyi ministre de la santé o boyi Fanta Sibi ministre défense ani y'a faamuya Sadio Kamara o fana taara i k'a dɔn k'a fɔ ka taa nimura fiyɛ walasa baara bɛ se ka kɛ ministre de bureau olu man ka to bureau kɔnɔ c'est-à-dire ministre kan ka nin fana filɛ nin ye fɔ furu voilà Seydou Lamine c'est pour cela que cɛ jamanadenw an ka jɛ k'a lajɛ dɛ mais an bɛ yɔrɔ min na komi bi il est temps et le nouveau ye kunnafoni di yɔrɔ ye an bɛ baarakɛlaw fo Sadio taara Gawo a taara baara kɛcogo ɲuman non an tɛ tanu to dugu la dɛ Seydou Lamine fana filɛ sɛbɛn ka fɔ la o taara i yɛrɛ sɔrɔ fɔ furu o de ka ɲi Fatiri o kuma an bɛ taa kɔnɔko fɛ i ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko minisiri yɛrɛ i k'a dɔn k'ale tun bɛ yen Seyidu Lamini Tarawele min ɲɛsilen don i k'a dɔn dugu jukɔrɔ nafolo ani kuranko kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma o kuma ko jɛkulu dɔ u k'a ma ko Union des radios pour l'orpaillage olu ye i k'a dɔn jɔnjɔn ta ne ka ɲɛsin Usmani Watara ma kun ti dɔwɛrɛ ye ko ye Lamusa ko min bɛ tali kɛ mara kɛcogo la ani dugu jukɔrɔ nafolo k'a kuma ka ca kosɛbɛ sabu mɔgɔw b'a fɔ anw ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔtɔ filɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ ka latunu o kuma ko ntɛnɛn dɛmɛnen i k'a dɔn k'a fɔ salle de spectacle min filɛ nin ye furukaw fɛ yen min bɛ i k'a dɔn kajolo cercle ko fɔ o kuma na ministre n'o bɛ tali kɛ ministre des mines de l'énergie et de l'eau o k'a ma ko Seydou Lamine Tarawele n k'a fɔ Lamine Seydou Tarawele o kuma k'ale kɔni taara ni ka taa i k'a dɔn ɲɛmaaya ni ka o minɛ wa a kelen ma taa taama in na directeur national de la géologie n'o ye Cheikh Fanta Madi i k'a dɔn k'a fɔ Keita ye ale tun bɛ kɛnɛ kan directeur général de la société des mines de Siama Mohamed Cissé ale fana tun bɛ kɛnɛ kan o kuma min bɛ tali kɛ furu yɛrɛ a commune maire o kuma na k'u kɔni ye hakililajigin kɛ furu ye sanubɔyɔrɔba de ye sabu site 11 site d'orpaillage o de bɛ furu mara kɔnɔ o kama maire kumana ani jɛkulu minnu sigilen bɛ sanubɔ kama ye n'o bɛ tali kɛ somisi la olu n'a jɛrɛ jɛkulu ani ka fara i k'a dɔn furu ka denw na u y'olu bɛɛ lajɛlen wele ko Usmani Watara a n'a ka bureau communal kabi i k'a dɔn baara n'u y'u bolo don a la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn yeelen kɔnɔna o bɛ ka mɛnɛ sabu olu ɲɛ bɛ kɛtaw la nafolo minnu bɛ ka sɔrɔ i k'a dɔn u bɛ walawalaliw bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn k'u bɛ kibaruyaw di ka kunnafoniyaw di u bɛ jɛya de ko fɔ ko dugu jukɔrɔ nafolo a tilalen don tilacogo min na 60% i k'a dɔn k'a fɔ o ye commune ta ye 25% o ye cercle ta ye 15% o ye région ta ye ni nin ma walawalaw a bɛ lakodɔn bon ne nin fɔra u b'a fɔ ko il faut pas que ko maa mun bɛ yen maaw ka hakɛ to ko n'olu ma kalan ko ni anw kɔni ye kuma walawala ka se hakɛ la k'an b'olu su ka bila kalankɛla
La clé de répartition est fixée comme suit. 60% est à la commune. 25%, ça c'est pour le cercle. Et les 15%, c'est pour la région. Donc, comme munu metalike ikado ka fo ni jeya la ko mi metalike merna ka jamakulu ikado sigida de umbela jele la kuna foni ani ka wala lu ke ikado sigida de unye wo ware munu no lu sorola akono ani kado musaka munu sorola akono o kuma na ka yida do ni mbela jele la merna ka jamakulu la musaka ya ira ka fo mi metalike nga fo seria munu ngere olu ya ira ka fo ko ikado furu mara kono ka me doni mina ko bi sanu atendo abika bo abidu wolo ko ngololo ke nga mi mitalike yiriwo baraw chamana ko baraw bi senade sabu ko ni yata ka jatimine ko mi mitalike ka do sam bafla ani tanduru kanabla sam bafla ani mugana pont baraju ani ka do ka fo mi mitalike senekero ko labbe ani bagamara yoro o kuma ko numbela dile labbe na furu marabolo konnana alasani jakte ale o sereya padriba yi kanto ka fo ko sasko munu nolu be ka do furu marabolo kono no yi docteur manga munu be ko ningura fiala numbela jelela wa ko ambulance merna ka jamakulu ku jera ni ka o fana san ni ko bla ka do furu docteur o la o kunti dore bela jele ba do ka fo furu ni kajulo ka ja furu era ni kolonje ba fana ka ja sirate siga so kerebete o kama ko ambulance bien kena do wo labe o kunti dore kena bi yoro bana be wala sa ikado o se ka ke tugo mina meri yere be yoro mina be no bi talike ka do furu meri o bâtiment ba min vle ko ni bela jele ke tugo na adnaflo boyro olu bela jele latigera o min bi talike fasiri bala ayi kanto ka fo min bi talike merla ayi kanto ko vienti yere la olu be min zoro ka da donna ni bela o kuma million tan ani fla bunyangu ku be o la soro ina fo mu o ye vienti o kuma na asoro san soro mu vienti ferile ko o kuma fere wara munum be ani dabali wara munum be meri ka da donna ko fo chamana nga commune deun yere bora ni ka seria ke o de ato union de radio des orpaillage nga fo radio munum no o bi talike radio munum be ndamandawla union des radios pour l'orpaillage olu kon nye jonjon no e chiwrai ko tako di ikado ka fo maire alema o ye do jonjon re ya di mami mbolo o de ministre des mines et de l'énergie et de l'eau no ye Lamine Seydou Traoré ale min yere ta mana ni ka ta ni yoroko fole na Lamine Seydou Traoré ale yi kanto ka fo faso ka nafulo ko dugu jukoro nafulo no bi talike ka do sanuna walima magunye ma fenfen no bi dugu jukoro nafulo ko fo e ka do ko jeya bi ka bela wa munum be no lu ye ikado ka fo sigira anga dugu jukoro nafulo boli kama benganzebe mumbe uni jamana che ko Lamine Seydou Traoré ka yi kanto ka fo fere bebe tige dabali bebe tige ka fo mali sanu ka bo mali te dosoro communauté dosoro cercle mate walma region o kuma ko dambe sirin bela jelela ko ayi kado isinzi no ye Lamine Seydou Traoré ale min yere yi kado ka fo ministre min nyatini de dugu jukoro nafulo ale do ka yi kanto ka fo fere bebe tige en tout cas olu ka transition wati u ka mara ketugo kumai nolu be ikado ka fo fere beke pour que l'or brille davantage pour nous tous. OK. Akambe nafa. Abe. Mama bo mala. Akoti de. Togo do ala ko tala ba ko na tala. Okuma sanu yere bi borom na ngo kanga yiri wade kanga yiri wadi katem hali dugu baka abana bismillah okuma ko mi mitalike ministre la ani jamakulu ayi kanto tiendo maire bi ko ni itanuna walma ini signan to be nga kakanga don ka fo dugu jugoro nafulo kakanga e ka do sigida don jamana don mali don bele de nafa okuma service technique munumbe no lu be barala ko ministre ye olu bele de ke ashire ko wa ko ka do kibara ni kuna fona munumboto flani ye ko beki sinzi akan baw ko mashitna ye ka to tuguni ka fo kibe sanu walma dugu jogoro nafuro ko lopo la pa ka soro nafati soro alla wara nga warte ci wara ku gabe o ko bana de isoro ga cedi ngirangire o ku ye baba be kulbali baranya na kuna funu la kal cugo nyana angata ablay fede ande ambi ta sisa do flow senga suma go flow senga suma ife be fofoli anga faranyo anga sisa ngombe ya fumala mishide akanza ambita ablay mega fe awo na ibija Antoine kana ye bi man laji be faka ta srat amita ko ni kana bla ni jugo ngoni na o ko kasabi ko ni zarala akungoro onga fasirike ba ko ako sirigi jabate akumina na ka do kasola kalo kile mugo ani nani setam kalo samba fula ani mugo ka keni ay wala jugo min da ninga tama nyon ko ni koro segere walma atama nyon do jowa che onde ame yusu ni ngola kuna bisu keni la
kɔni yana ko le simante e cɛni ŋɔni kun ye hala an muso yɛrɛ kɔni kuma bɛɛ kɔni b'u sigilen gabuguda la sa Sidiki Jabate ka dɔnkili la banna dɛ an b'i su ɲininka n'a sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn fɛ n'u tɛ ɲɔgɔn fɛ dakantigi ala le nɔ ye Isu Karabati kabini ne kɔni y'a ye mɔgɔ kana baga Burama ma i bɛ Burama dɔn wa président kɔrɔ kɛ ko dakantigi ala le nɔ ye a ko bara cɛni bɛ se dɔnkili la koyi dɔnkili la n'u kan k'u kɔlɔsi président Fasada mɔ dɛ foyi t'a la ba faga t'a la bada foyi t'a la bisimila i ka dɔn Janjo Masa a ko Sidiki kɔni labilala nin cogo in kɔni na min ye anw ka dɔnkilidalabaw ye a kanubaw maa mun kɛra sababu ye ni nka i ka dɔn Sidiki kanabila ani Sidiki kanabilara nin cogo in na a ye foli ta ka di bɛɛ lajɛlen kɔni ma n'i ye Sidiki Jabate yɛrɛ ta k'a lajɛ funankɛnin don bibi in na a b'a ka dɔw kan ka sababu kɛ dɔnkili dacogo ɲuman ye ani k'a dɔn k'a fɔ a bɛ maaw ɲɛnajɛ ni kora duman kɔni ye nin kɔni kɛra sababu ye ni ka a bila nin cogo in na hali n'a sɔrɔ min ye k'a dɔn a ye walijugu min ta ni ka a taama ɲɔgɔn kɔrɔ sɛgɛrɛ walima a taama ɲɔgɔn sɛgɛrɛ Mama Sita Janjo Masa n'o kɔni yera i ka dɔn bɔlɔlɔ sanfɛ Facebook ni ka dɔn habu ale ni k'a dɔn k'a fɔ WhatsApp ani Instagram n'a fɛn bɛɛ lajɛlen i ka dɔn npogotiginin kɔni jajugu tun bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ a fari birindelen a bugɔ kojugu ni k'a ɲɛdaw funu i k'a dɔn k'a fɔ a kibaruya cayara fa bɛɛ lajɛlen fɛ o de kɔni kɛra sababu ye o ye Sidikiba Jabate ni k'a minɛ ni ka taa a datugu nka an bɛ don min na komi bi Sidiki a na 31 fêté a ka so lafiya kɔnɔna na a ka denbaya t'u la a sigiɲɔgɔn ɲumanw t'u la min ye ka dɔn k'a fɔ a ka faniw ani a dɛmɛbaw a yɛrɛ bɔlen kumana a ko k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ye fɛn caman ye a bɔra fɛn caman kalama a ye bɛɛ dɔn wa a ka jɛ ayi a kana fɔ k'a ye bɛɛ dɔn bɛɛ dɔn c'est comme n'i y'o fɔ dɔrɔn fɛn dɔ b'i kɔnɔ kɔni y'o fɔ dɛ c'est-à-dire i b'a bila latigɛ minɛ de kɔnɔ ala ka latigɛ i b'a bila latigɛ minɛ kɔnɔ nka n'i ko i ye bɛɛ dɔn a bɛ se ka kɛ dɔ ka yeta man ɲi i kan bi nka sini adamadenya bɛ yɛlɛma i y'a faamu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko i kɛra star ye ka ban kan'a fɔ k'i ye bɛɛ dɔn non star lo dɛ Sidiki Jabate i k'a dɔn an bɛ don min na komi bi a ka kɔni kaana bilala a bɛ munumunu salo kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ a n'a ka kora kun bamana ɲɔgɔn ma a na kora kɔni duman kɔni fɔ maaw kun min ye ka dɔn k'a fɔ Awa Sogodogo min ye Gafu ye ne yɛrɛ ko a ma ko la Gafuta ale de nin tɛgɛnɔ bila indicateur du renouveau kɔnɔ indicateur du renouveau an b'i k'a dɔn k'a fɔ Awa Sogodogo fo Lamusa an b'an bolo mɔɔnɔbɔ min n'o bɛ tali kɛ la sira na ale kuma an bɛ mobilisation générale dans les camps ko k'anw kɔnɔna na o kumana i k'a dɔn k'a fɔ musow denmisɛnninw cɛw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ i k'a dɔn ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ne ka ɲɛsin jɛkulu n k'a fɔ ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin furancɛ fanga o ma fasiri i k'a dɔn sira ni mɔgɔw olu ka bibɔ don u y'o kanto k'a fɔ ko k'an musolakaw a denmisɛnninw sifinnakaw o kuma ko bɛɛ lajɛlen kɔni fara an bɛ ɲɔgɔn kan ne ka i k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya fɛɛrɛw n'o dabaliw tigɛ walasa ka ɲɛsin i k'a dɔn furancɛ fanga ma ɲɛmaaw ma k'a kun ti dɔwɛrɛ ye ninkura min ka kan ka fiyɛ Mali yɛrɛ mara kɛcogo la ninkura min ka kan ka fiyɛ jamana taabolo kuraw la fɛɛrɛ kura minnu n'olu ka kan ka se ka sigi sen kan walasa anw ka faso Maliba bɛ dekun ni dekun min kɔnɔ an ka bɔ o kɔnɔ an ka tiɲɛ fɔ vraiment ministre minnu bɛ bi a dɔw bɛ baara la dɛ u kɔni an ka c'est-à-dire tiɲɛ tɛ baden fɛn a banna an ye ministre dɔw fɔ bi furancɛ fanga in kɔnɔna an bɛ k'u nɔ ye dɛ ministère défense jateminɛ a fɔra ko y'a fama lapu ko mun bɛ yen c'est-à-dire dɔ bɛ yen a ye commission kɛrɛnkɛrɛnnen de sigi Sadio Kamara i ma fili a tɔgɔ Sadio Kamara ka commission sigi donc fɛn o fɛn bɛ yen ko o ko bɛɛ lajɛlen furan k'u jɛya ko fɛn fɛn bɛ yen mais tellement que maliyɛn bɛ se ko la o Facebook lama kɛra min ye ko sɔrɔdasi b'a fɛ ka dɔ fara o ka sara kan intoxication c'est-à-dire an bɛ yɔrɔ min na komi bi jamana mago tɛ na furancɛ fanga yɛrɛ ye baarakɛlaw de n'i y'a mɛn ko furancɛ fanga dɔrɔn a banna u ka baara kɛ fɛn kelen min kɔni y'u jɛ bi o ye u ni syndicat ma sigi ka kuma ne kɔni ko ne bɛ se k'o de fɔ u b'o fana fɛɛrɛw tigɛ joona walasa u ka se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na a banna bɛɛ ka se k'u nun dɛmɛ waati ninnu de bɛ ninnu bolo 18 mois kalo saba ma bɔ a la ka ban cayara saba ni yɛrɛ tɛ ka kɛ naani o kuma ko an bɛ dɔnni min na i n'a fɔ Sirani y'a fɔ cogo min fɛn ma di la Sumare o kana n'a fɔ ko fɛn dira n ma n tun tɛ maa dɔ furancɛ fanga la
malien de bɛ ti di ko ko n'i y'a ye la jɔsi da ko jɔnni ji nana mo fɔlɔ dɛ jɔji de mɔ ala ka jɔ latigɛ ye ami bon nin ko ninnu ye danga an kɔni bɛ yɔrɔ min na ko bi sa fɔ ko karisa k'i bɛla i dabali i tiɲɛ fɔ bɛ gɛlɛya ye est-ce ministre taara terrain kan maa bɛ se k'o nkalontigiya u bɛ baara la maa bɛ se k'o nkalontigiya ko a ne ka di tile fila ninnu cɛ jɔji a ma koyi k'an bɛ dɔnni minɛ ko bi Lamusa Sirani k'a dɔn k'a fɔ dakuruɲɛ damadɔ fara ɲɔgɔn kan ko jɛkulu ninnu n'o ye musolakaw ye k'an kɔnɔ ani sifinnakaw k'u faralen de ɲɔgɔn kan olu bɛ wuli ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin kulu kura ma kulu kura min ni o ye ACRT faso kɛwale n'o ɲɛmaa ye i k'a dɔn k'a fɔ Isa Kawujemu Isa Kawujemu ale min ye i k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛ jɛkulu maa ɲɛmaa ye o kumana ko jɛrɛ jɛkulu n'o ye ACRT appel citoyen pour la mun yɛrɛ mobilisation ayi dɛ ni yɛrɛ ACRT ko ka farajɛ fanga réussite voilà pour la réussite ACRT i k'a dɔn faso kɛwale Isa Kawujemu ale min ye i k'a dɔn kulu maa ɲɛmaa ye k'u ye bisimila minɛ Bamakɔ tutigɛbaw fɛ yen o kumana k'u ka nin dama in kɔnɔ maliden cɛmanw musomanw i k'a dɔn k'u taara ka taa ɲɛfɔli kɛ Bamakɔ tutigɛbaw ye an bɛ danga min na bi an tɛ politiki kɛlɛ kunna dɛ an bɛ danga min na bi anw bɛ i k'a dɔn transition min ɲɛ cogo min na an b'o fɛɛrɛ de kɔnɔ an b'o minɛ de kɔnɔ o kuma musolaka minnu bɛ kan kɔnɔ denmisɛnnin n'o sifinnaka minnu bɛ kan kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ko k'u ka dɛmɛɲɔgɔnya bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ ACRT dɛmɛɲɔgɔnya yɛrɛ tɛ olu b'u yɛrɛ ye Isa Kawujemu ka nin hakilina in na o kumana fɛɛrɛw ni dabali minnu bɛ se ka tigɛ walasa min ye furanjɛ fanga ye k'a kokɔrɔma don ka dɛmɛɲɔgɔnya ɲɛsin a ma ka fɛɛrɛ kura tigɛ walasa a bɛ se ka yiriwa ka fɛɛrɛ kura tigɛ walasa furanjɛ fanga a bɛ se ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ bɔcogo ɲuman na cogo min ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ walasa min bɛ tali kɛ gɛlɛya minnu bɛ yen olu ka fura sɔrɔ o la i k'a dɔn ko ACRT hakilina ye o ye o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ ACRT maa ɲɛmaa n'o ye Isa Kawujemu ye ale ka ɲɛfɔ la Isa Kawujemu ale min ye kulu ɲuman ɲɛmaa ye a y'i kanto k'a fɔ tabale gosilen don wele bilalen don cɛw ma musow ma denmisɛnninw ma maakɔrɔw ma maa o maa bɛ yen ko hakilina de bɛ e la ɲuman don min bɛ kɛ sababu ye furanjɛ fanga bɛ se ka réussir cogo o cogo olu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bisimila ka wele bila bɛɛ ma tiɲɛ don bɛɛ ka kan k'i ka hakilina di bɛɛ ka kan k'i ka foli i ka kɛta kɛ nka politiki binna kun tɛ nin ye dɛ ko nin bɛ bɛɛ de wele o kumana min bɛ tali kɛ furanjɛ fanga na a bɛ ɲɛ cogo minnu na fo ka fɛɛrɛ ɲini o la dɛ i k'a dɔn k'o ye Isa Kawujemu ale ye i k'a dɔn k'a fɔ kulu maa ɲɛmaa ye wa k'an musolakaw k'an sifinnakaw k'an denmisɛnninw olu bɛɛ ko k'u b'u yɛrɛ ye nin kɔnɔ bawo ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya bɛ kɛ bi ko fo ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin k'a dɔn furanjɛ fanga na a bɛ ɲɛ cogo min na Sirani den Keyita ale ka fasiri don ayiwa Sirani a baarakɛlaw an b'u fo ni wale ɲuman dɔn kosɛbɛ janjo masa an kana anw ka sigida la dɛ a bɛɛ ka dɔn faso sigida a b'o ko fɔ a ko waati min na an bɛ don min na komi bi i k'a dɔn min ye maaya diyala ye i k'a dɔn fasikɛba kuma bɔ o ka dɛ ko Afrodisiaki o fana o y'a jumɛn o y'a kuma kodelen de ayiwa baasi tɛ yɛrɛ dɛmɛna don ko yɛrɛ dɛmɛna don i b'a dɔn wa ayi ne t'a dɔn ne sen don mɔ an ka taa janjo masa sanata sare kumaba b'a da bi dɛ sigida kɔnɔna na a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ maaya jala ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ furaw kunu walima ka jiw kɔni a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ farafin furaw la k'olu min dɔwɛrɛ tɛ su bɛ se ka ja i bolo cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ o ko don a ko min ye an ka taa sɛbɛnnikɔrɔ dɛ a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ muso dɔw kɔni bɛ bi bi na musokɔrɔba dɔ bɛ yen furaba ale bolo dɛ kɔni bɛ furaji in di i ma k'a labɛn nka a ti taa i cɛ ka jɛ kɔ i cɛ i k'a dɔn k'a fɔ i n'a bɛ bɛɛ musokɔrɔba in bɛ fura dilan ka di aw ma n'a y'a di ma a b'a fɔ i k'a a b'a di jɔnni ma don a b'a di bɛɛ ma kɛ baasi t'a n'a ye fura labɛn a bɛ bɛn ni cɛ yɛrɛ i k'a dɔn n'a ka yamaruya ye fura mana di o ma tuma min na janjo masa i k'a dɔn ji bi k'a kan waati ni n'o bɛ tali kɛ waati dama dama na n'a ye tile kelen kɛ tuma min na ka ban ji min ɲagami n'a ɲagamina waati min na a ji a bɛ to k'a min koyi n'a mina cɛ ni muso k'a bɛ cɛ gwalabu kɛnɛya kosɛbɛ hali i k'a dɔn cɛkɔrɔba mun bɛ yen n'i kɔni si birindi la ko n'i ye nin fura in kɔni ta i k'a dɔn
janjo masa a bɛ kɛ biɲɛngɛnɛni ye san 18 janjo masa ko nin kɛra sababu ye ko ka furu caman dilan dɛ nka an bɛ don min na komi bi k'a furakisɛlamaw bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka ko n'an man cogo dɔw la ko fura ninnu laban na an so ci dɛ nka a bamanan da ninnu a k'a b'i n'a fɔ olu kɔni ka fisa o k'a bɛɛ i k'a dɔn su kɔni ja maa bolo a kɔni bɛ ne kɔni an ka dan yan parce que b'a ko n'i taara k'a dɔn k'a fɔ tubabu ta dɔw nɔfɛ k'a dɔw bi sɔrɔ 10,000 bɔɲɔgɔnko nka anw yɛrɛ ka yiriw n'an y'a labɛn ka ɲa a janjo masa 60 walima i k'a dɔn k'a fɔ 600 bɔɲɔgɔnko o kɔni bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ k'i ka su ja i bolo musokɔrɔba ta in a ko 600 don dɛ a b'a dilan ni ka a labɛn k'a d'i ma nka a tɛ taa i cɛ kɔ dɛ a tɛ cɛ ko m'o yɔrɔ de faamu i ka cɛ ka yamaruya kɛ i cɛ bɛ wuli ka f'a ye de donc ça veut dire a b'a di muso de ma a b'a di muso de ma kɛ ne bɛ n'o yɔrɔ de a bɛ fɔ aw de ye ko ayiwa i sɔnna wa a dɔ tun bɛ aw ka yɔrɔ la ko jolila de tun tɛ walasa i ka taa dɔgɔtɔrɔso la ko f'i ni cɛ kun ka da ɲɔgɔn kan ka taa ko mun na don dɔgɔtɔrɔso la ni muso kun ye kana anw tɔgɔ de diɲɛ kana anw tɔgɔ o t'anw fɛ ko ni muso kun lasirila peseli ninnu ni fɛnw na fo cɛ de ka muso ta ka taa n'a ye ayi bɛrɛ o t'anw fɛ jolila don koyi ayi n ko t'anw fɛ ko jolila don o y'i ta ye jolila don sɛgɛnna ko ye janjo masa i k'a dɔn ko ni ɲɔɲalen bɛ bibi in na dɛ nka denmisɛn fara maakɔrɔba kan maakɔrɔbaw de kun kan ka girin nin kan n'o y'i ka dɔn ko aphrodisiaque n'o bɛ maaya kɔni ja a bɛ su kɔni ja maaw bolo nka bibi in na denmisɛnninnakaw bɛ girin a kan ka tɛmɛ i ka dɔn maakɔrɔw yɛrɛ kan fasikɛ b'a ko musokɔrɔba in kɔni bɛ a dilan de nka ni cɛ jɛnna n'a ye ko a dɔw yɛrɛ kun bɔ n bɛ sisan ko a to ten o ye ne yɛrɛ kɔni a to ten ko y'a bamanankanama ye tubabukan ko ça suffit an ka bi ta bila waati n'a kɔnɔ an k'an yɛrɛ ɲini Salimata Sare ni kɔni y'a ka fasiri a ko sirani kɔnɔ an b'u fɔ i k'a dɔn k'a fɔ u ka sɛbɛn ɲɛ 5nan na ni maa min kɔni ko sigida société i k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ ka o bɛ sigida ko fɔ caman fɔ Lamusa an bɛ foli Sayibu Kulubali ma an ka fɔ garde don i k'a dɔn k'a fɔ commune 3 tribunal la ani k'a dɔn k'a fɔ min ye procureur Mamadu Kasonge an b'a fana fo yan fɔ i ka o tuma dɔnbaya bɛ ni Kasonge cɛ wa Kasonge ayiwa bisimila an k'a fɔ cɛba don dɛ ale de bɛ i ka dɔn yiriba bi ten n ka jɛ dɔnbaya bi se ka kɛ n'u cɛ mais i b'i jija de i kana sira bila i ka dɔn an kana sira bila waati sɛbɛkɔrɔ an b'a fɔ Ala ka 2021 yira an bɛɛ lajɛlen la